Juma November kalo kile muga ani shegi samba flan ani muga andur dem STV chena muso awni che awni yantuma ayo bismillah wa ku kan kibaru kena kan foli ani tanu wan kan wa na lami ba ko bela jeli mali kono ani mali ko kan ayo ko kan kibaru ni yo wakati seli foli ko fe kuna foli ba mi no mambulu kulu da kulu ga ulu do wetalike araba temene November kalo kile muga ani woro samba flan muga anduru haidara ka foko Alliance des États du Sahel no ACR ko jamana saba nunu ministre des affaires étrangères yere kon ye ñoy belebele do yere kon ke Burkina Faso jamana kon nan kregere ne ala afaba yere kon nan ni oy waga dugu yere ku ga ni ñoy yere kon kunte jamana saba nunu yere kon nga jamana nyema ga ñoy yere kon ye ko nga ku yere kon takara labe ni sabati sani jamana nyema saba nunu yere ga ñoy yere ga si ACR ministre des affaires étrangères nunu ga ñoy yere kon kunde wala saka se ka takabara yere ke rapport des experts yere kon kami yere betali case lakana ko soroko aleni jamana la fasali yere fana kan fukata se kuna foldiso yere fana kan we baraka sebendo yere fana kan minu yere betali case sharia seben yere ka aleni benkan fukata se projet do yere fana kan minu yere bela jelen yere benayira aysi jamana nyema yere fana la minu yere betali ke general Assimi Goïta ni oyi mali jamana nyema yere re ami wakati mena foko bi aleni general Abdurrahman Chani ni oyi Niger fana jamana nyama fukata se capitaine Ibrahim Traoré remani oye Burkina Faso jamana nyama kuka baraketa nunu yere bela jene yere kon mina irani jamana nyama saba nunu yere la ugala jeba yere senfeni ministre nunu ngan nyoy yere kon sena uga baraketa nunu yere kon he barado yere kon neta ka foko na fa bayre bu olu yere la kosobe wa fana kulu le bla bara nunu yere to bela jene yere sanfe minu yere betalike la kana ko yere la uya ira ka foko jamana saba nunu yere ka force de défense de sécurité koni kolu yere ko fanga bayre de bula wa fana ka kan ka ku ga deme kosobe o ko fe datara se soro ko yere fana hukuma ya ira ka foko AIC jamana saba nunu yere koni ko be na fara nyonga ni nga banki do yere koni sigisina ni obe welere ko Banque Confédérale d'Investissement et de Développement de AIC na be se ga wele tukun ko BCID AIC ku be na banki yere koni sigisina wala sa banki yere koni nga jamana saba nunu yere ga projet bilbile do yere koni financer alen dépasser mi yere koni me AIC jamana yere kon nana wala sa olu be se ka dogoya chugo mi yere la o bela jene yere kon bole wi datara se kuna foldiso yere kon ma ya ira ka foko jamana saba nunu yere kon kanga kuna foldiso do yere kon ne daile wala sa AIC jamana yere kon nga jamana kono do yere kon be se ka kuna fol jene yere latika yere fana soro Bakari ya usangare ni oye Niger ministre des affaires étrangères hala ira ka foko instrument juridique no lbe talike sharia u benkan fokata se sharia sun yere kon ma ko mi yere kon kanga ke AIC jamana nu yere kon nana ko baro bela jele yere kon bana kaban o bela jele yere kon ko fe Mali ministre des affaires étrangères ni oyi Ablaye Diop ale yere kon e foli belebele yere kon ke ni ganye si Burkina Faso ale Niger yere kon ma wademe o kanye si Mali jamana yere kon ma wakati mina Mali yere kon kume gele kon nana kerengere ne yala tajma fe gele yere kono ne eta belebele yere de eta du Sahel jamana saba nunu yere kon bulu wa fana be ke sababu ni nga chama yere de fara wajje nyoya yere ka ale nuga yore ma hora yere fana tali wi yere fana yi araba temene November kalo kile muga an woro samba flan muga andru haidara ka foko coup d'état yere kon kera Guinée Bissau jamana yere kon nana o coup d'état yere kon kera kile saba drone ko fe jamana kuntigi aleni uga jamana sare sumba yere ga kalata yere ko fe aidara ka foko Guinée Bissau jamana soda sikulu do de kon ya nyini ga fanga yere kon mine sursu lokalu ga korfola ko Guinée Bissau pale présidentiel sigiba mado ya ira ka foko olu yere kon ye marfa manga yere kon me araba do mi yere kon mega bo pale présidentiel yere dila o ba ira ka foko kele walma ko fintigla ka yere kon tagara kele yere do kon nego o yoro yere kon na ko fintigla ka minu yere kon ye Guinée Bissau jamana kuntigi ni o togore ko Umaro Ambalo Sissoco ga fanga yere kon d'Afrique ko be welere ko haut commandement militaire pour la restauration de l'ordre o ya ira ka foko yere kon bena fanga yere kon sigi senka ko ka fem bella yere kon la ordre yere la kube o kuma nunu yere kon fo wala sa ku ga walo yere kon ni jalagi kona fo ya folo minu yere kon tor la olu yere ka fo ko Guinée Bissau jamana nyema ni o togore ko Umar Ambalo Sissoco kale yere kon mine na finjigla ka nunu yere kon fe wa fana ko Guinée Bissau commandant de l'armée chama yere fana welila ko ba yere ka fo ko finjigla ka nunu nga jegulu nunu yere kon sera ka sanfila nunu yere kon mine wakati folo yere kono ko kilo tan yere kon kera tele yere la sabula wakala taw yere kon temene ni kile saba yere kon ye ku ye
coup d'état yɛrɛ kɔni kɛ o de la ko wala yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ kɛlɛba yɛrɛ de u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wagati min yɛrɛ kɔnɔna ni jaabiw yɛrɛ kɔni bɛna bɔ wa k'a bɛ se ka bɛnbaliya yɛrɛ fana bila u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ Guinée Bissau ale yɛrɛ kɔni bɛ caman yɛrɛ de kɔni dɔn coup d'état ko in yɛrɛ la sabula n t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye coup d'état ka kɛ Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana o kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de fana u ka jamana kɔnɔ n'u ka politiki ko yɛrɛ fana la o de kosɔn nin ko in yɛrɛ fana tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya ka taga fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ min yɛrɛ kɔni kalama o de ye k'a fɔ ko Guinée Bissau jamana ɲɛmaa kɔni ni o ye Umaru Ambalo Sisoko yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni minɛna fintigilakaw fɛ wa fana o fintigilaka ninnu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ de bɛna Guinée Bissau jamana fanga yɛrɛ kɔni ta wa k'u ka gouvernement maa dɔw yɛrɛ fana minɛna o ko in yɛrɛ fana la nka an kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ n'u ka jamana armée tɔw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna nin jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ka ko in yɛrɛ la wa fana an t'a dɔn n'a sɔrɔ population maaw yɛrɛ fana n'a sɔrɔ olu bɛna sɔn ko in yɛrɛ ma walima diɲɛmaa yɛrɛ n'olu yɛrɛ fana bɛna u da don a la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ ni nin coup d'état yɛrɛ kɔni bɛna ɲɛ walima n'a tɛna ɲɛ kɔni nka ko in yɛrɛ kɔni tɔ mana kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na an bɛ tila ka bɔ ni ka na o kunnafoniya yɛrɛ kɔni da kulo yɛrɛ ka don n'a nataw yɛrɛ la Novembre kalo tile 26 tɛmɛnen san 2025 Chine ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka déclaration belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɛna se o fɛ ko jamana wɛrɛ kɔni k'i sen don Chine ale ni Taiwan kɛlɛ yɛrɛ kɔni na sabula ko Chine ale yɛrɛ kɔni bɛ Taiwan jate k'a fɔ ko Chine jamana yɛrɛ dɔ de kɔni don ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Taiwan ale yɛrɛ kɔni ye a damana jamana wɛrɛ de wa fana a tigɛlen don ka bɔ Chine jamana yɛrɛ la wa a ka gouvernement yɛrɛ fana sigilen yɛrɛ de don a dama fana jamana caman yɛrɛ de kɔni bɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Taiwan yɛrɛ kɔni dɛmɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ États-Unis ale ni Japon yɛrɛ kɔni na kɛlɛko yɛrɛ kɔni ta fanfɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka Taiwan yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ Pékin yɛrɛ kɔni bolo ni o ye Chine faba yɛrɛ de kɔni ye ko dɛmɛ yɛrɛ kɔni fɛn fɛn mana bɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni na ni ka Taiwan yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko bɛ i n'a fɔ k'i bɛ ka ale Chine yɛrɛ de kɔni laɲini min yɛrɛ y'a to Chine bɔra ka nin déclaration belebele yɛrɛ kɔni kɛ k'o de ye ko Japon k'ale yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka yira jɛma yɛrɛ kɔni na k'ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ dɔw bila ka taa Taiwan dugu yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ misilu ale ni marifaw yɛrɛ fana kan o b'a yira k'a fɔ ko Japon ale yɛrɛ kɔni bɛ k'a ka lafasali yɛrɛ kɔni de fanga bonya kosɛbɛ Taiwan dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a région yɛrɛ kɔnɔ k'a bɛ ka dɔn ni kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ fana ye Taiwan ko k'a sɔrɔ ko Chine ale yɛrɛ kɔni bɛ ka Taiwan yɛrɛ jate a ka jamana kɔnɔna dɔ de ye ko Japon ale yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛrɛ Taiwan yɛrɛ kɔni na ka dɔn ni kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔni a zone yɛrɛ dɔw la k'a sɔrɔ ko Chine ale yɛrɛ kɔni bɛ ka o zone ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka territoire yɛrɛ de ye Chine ale ye Japon ka nin wale yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko menace yɛrɛ de kɔni don ka ɲɛsin Chine jamana yɛrɛ ma o la sa Chine ale ye jaabi min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko yɛrɛ la a y'a yira diɲɛma yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana Taiwan yɛrɛ kɔni dɛmɛ k'ale yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ o jamana yɛrɛ kɔni fɛ Chine ka nin déclaration belebele yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don Asie Pacifique jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛlɛba yɛrɛ de kɔni bila Chine ale ni Taiwan jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Japon ale ni États-Unis yɛrɛ de kan ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni wulila ni jamana ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bila diɲɛ jamanaw lakananiko yɛrɛ kɔni na sabula ko zone ninnu yɛrɛ kɔni nafa yɛrɛ ka bon kosɛbɛ sɔrɔko yɛrɛ ta fanfɛ ale ni kɛlɛko yɛrɛ fana la fangaba yɛrɛ de kɔni bɛ jamana ninnu yɛrɛ la ni jamana ninnu yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ bila diɲɛ jamanaw yɛrɛ la Chine ale yɛrɛ kɔni tɛ fɛ fewu ko jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni de ka na a ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ni k'a ɲɛsin Taiwan jamana yɛrɛ kɔni ma walima k'a fɔ k'i b'a lafasa yɛrɛ wa a bɛ fɛ ka yira diɲɛma yɛrɛ de la k'a fɔ k'ale yɛrɛ de bɛ a ka jamana fangaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana mara wa fana a décision yɛrɛ bɛ ta cogo min na ale yɛrɛ de b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɛ Chine ka nin déclaration ba yɛrɛ kɔni na a bɛ fɛ ka Japon ale ni États-Unis yɛrɛ de kɔni la décourager walasa u kɔni na Taiwan yɛrɛ kɔni dɛmɛ fewu wa a tɛ fɛ u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni ka taa ɲɛ a bɛ fɛ u k'u ka dɛmɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de fana kɔni jɔ walasa an ka dan sigi an ka bidon kibaru yɛrɛ kɔnɔna an bɛ taa Hong Kong jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko novembre kalo tile 26 san 2025 ko tasuma ba yɛrɛ dɔ kɔni wulila immeuble résidentiel dɔ yɛrɛ kɔnɔna Taipo quartier yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ Hong Kong nord yanfan yɛrɛ de fɛ Hong Kong jamana polisiw y'a yira k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ kɔni ma se ka bɔ u ka sow yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ tasuma fanga yɛrɛ ale ni sisiba min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ wa u y'a yira k'a fɔ ko cɛ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen k'ale yɛrɛ kɔni jenina kosɛbɛ tasuma yɛrɛ kɔni sababu
sababu la sabula ale yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka boli ka bɔ halen ka maa dɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ni tasuma yɛrɛ kɔni y'ale minɛ ni k'ale jeni kosɛbɛ ko immeuble yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko appartement ba 2 yɛrɛ de kɔni kun b'a kɔnɔna na wa fana ko appartement in kɔnɔna na ko mɔgɔ kun b'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'o yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ dugu fitinin dɔ yɛrɛ kɔni de don sabula maa min yɛrɛ kɔni bɛ yan maa ka ca kosɛbɛ a bɛ se ka dugu dɔ yɛrɛ kɔni sigibaa maa yɛrɛ kɔni bɔ ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa caman yɛrɛ kɔni ma se ka boli ni kun yɛrɛ ɲini ko wale yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ sabula ko tasuma ba yɛrɛ kɔni ka wuli ni immeuble sugu yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka kɛ sababu ye ni k'a kɛrɛfɛ yɔrɔw fana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana sɔrɔ o fana ko maa caman yɛrɛ bɛ immeuble yɛrɛ kɔnɔna na tasuma yɛrɛ kɔni ye maa caman yɛrɛ fana jogin kosɛbɛ ko dɛmɛlikɛjɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔnɔna na teliya yɛrɛ kɔnɔna o yɔrɔ yɛrɛ la walasa ka tasuma yɛrɛ faga o fana k'u ye étagère jamjan dɔw yɛrɛ de kɔni sigi yɔrɔ dɔw yɛrɛ la walasa u bɛ se ka jigin couloir yɛrɛ kɔnɔna na ka taa maa dɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ k'u bɔ tasuma yɛrɛ kɔnɔ ni kɔni ye opération belebele yɛrɛ kɔni ye wa fana a ka gɛlɛn kosɛbɛ faratiba yɛrɛ kɔni b'a la pompier maaw yɛrɛ kɔni bolo sabula tasuma in fanga ka bon kosɛbɛ wa fana a bɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na yɔrɔ in yɛrɛ kɔni jama ka ca kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka opération yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ pompier maa ninnu yɛrɛ kɔni u seko ni donko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka tasuma yɛrɛ kɔni faga ale ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ so ninnu yɛrɛ kɔnɔna na n'u dɛsɛra ka bɔ k'olu yɛrɛ fana dɛmɛ ni ka o caman yɛrɛ fana labɔ u ka polisi maaw yɛrɛ fana kuma o yɔrɔ yɛrɛ la walasa ka yɔrɔ in lakɔlɔsi kosɛbɛ sani maa wɛrɛ yɛrɛ fana ka tigi yɛrɛ bila farati yɛrɛ fana la kɛnɛyaso maaw yɛrɛ fana dɔw yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni kun tagara walasa maa minnu yɛrɛ kɔni jogira ni ka u wasa don olu la ale ni maa minnu yɛrɛ fana banna k'olu yɛrɛ fana ta ni ka taga ni olu fana ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bilan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni ma bɔ nin ko in na k'a dɔn n'a sɔrɔ maa hakɛya min yɛrɛ kɔni tora ko in yɛrɛ kɔni na walima maa hakɛya min yɛrɛ kɔni jogira an yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ tasuma yɛrɛ kɔni kun fanga ka bon kosɛbɛ wa fara a kɛra sababu ye ni k'a kɛrɛfɛ yɔrɔ fana caman yɛrɛ fana sɔrɔ wa an k'a dɔn k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ pompier maaw yɛrɛ kɔni ma sabula immeuble yɛrɛ kɔni kun ka bon kosɛbɛ wa fana appartement min yɛrɛ kɔni kun b'a kɔnɔna na o ka ca kosɛbɛ o de kɛra sababu ye ni ka opération ninnu yɛrɛ fana gɛlɛya kosɛbɛ maa minnu yɛrɛ kɔni tora ko in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de k'u ye ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya olu ye minnu yɛrɛ kɔni joginna kosɛbɛ an bɛ dugawu de k'u ye ala ka nɔgɔya kɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bi ko ka kibaru kan an b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma